ngana manga o kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kamido to fin kri aboto fin wuri chori o ko likurukle marakuru kono don ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep ni joni tuma damar ka joswati ka urki ka bamakatoma obani kan wa de kolokoto imotep dumia awni senanga emission mandi kono emission na intitulé ko ga sunko yini ka sondo la nature to nature de sunko ye bamanangana to ka sunko yini ka okrodore ka ayre yini ka sunko yini ka okrodore ka alamini yini ka wala mi foli dan karama bama no bari samake aleme ko so promoteur ni ay sateri wala karamo ini tuma ba kolokoto imotep dumia ira ni tuma mbanga lame joglu befo kuni senanga emission kono oni jo oni sene ko damare ka jo sabati ka uruki ka bamba ko ka twama aywa karamo foli tamene ko bi amna kuma afo mu makoma mami faire volant amna kuma o de campi mami faire volant amba fo banangana ko to tonso to kana chauve-souris donc ebe un non scientifique fanye kata se aere ba fo ko konote warate pour la simple raison quand il faut que amna les mammifères de kora abi denwolo ka shindi dema mais konodo anya koro abi pan quoi konoto be kilida lete kilida donc là konote warate abi fo ka kunshi ka beni oronye donc o qualification iba ka fo anga mogobaw ye ngala koroshil ka bonkoju c'est ni to da cho nu la jadre iba ka fo ko nu ye c'est-à-dire kan ye dron ka fin de femme o make ya la koroshil ka toda ni mami faire volam do konate warate do am mirim bala ko se passer ka bo culture de la kata culture de la iba ka fo ko nya foli chama baka donc la ambi akene kanya foluke ka soroka beni a symbolisme ye ka la labano ye quoi aya o jaranye ko se parce que kungo sofle ni anye yoroni mara abetale sambi nani ni ndoni kaye ka foko sunkun a kono ko chama be ka yira anyu koloshi ka ufona tonobo ka an haklu la bara fo kana se ni yoroni ma sisan an yere de be ka sunkun nyininga abe se ka mun de foye ni ko nuna ibadon ni iye Bamako na lamini la tonso te bagan dogolenye beba ye fitrida tonso be wuli ka Bamako sanfela fatew o be na fo bala dobnu mi iba yo be jigi obu mi o be kla ku pangata nga klefe ite tonso imai kungo so fana yo irauna klefe ite tonso ni ite tonso bitami klefe tonso be yiri do yiri tuba wa fana be yiri nu suwandi de ka sutra be yiri munna o be se ka to dama yiri munna nyembe pauka yiri munna o tu glo ku kunshi duma kabri mo mimbe sungun jate boli damne o kan ki lajo ka fo bagan to bena o be yela o sena nubutu u da yiri sanfe o bu da bolokan kono be pangana ka du nyagala nganu bu sigi u senga ngani bagan kelen nana ke ale be tadron ki glon ka kunshuli duguma na ya kunshuli fana iba sura be sunodla imaye donc obe mo la jof ko sebe ton sokola no o e chauve-souris bon konote warate mais a jogo fana bo de ira imaye donc ni ban fe yan kungoso anye a espèce fla saba nyogonye ya nga ni nyini nke bita soro mali kono ere anga ministère de l'environnement no ya anga sunkun blomba ere mo mnumbo la koloshilike ulu ye jatebo katase fo mwanduru fo bisaba nyogon tonso u suvia otikelenye ibita soro do ka bon do kungolo bi ko wara kungolo do kungolo bi ko so kungolo do kungolo bi ko nyine kungolo do kungolo bi ko toto kungolo imaya kakla kata do yere fana ke u dama baganye
i b'a fɔ kɔnɔ mais kɔnɔ tɛ bari tulo ni i bɛ taa si de sɔrɔ o la i m'a ye donc o de kɛlen bɛ ka tonso ko yɛrɛ mɔgɔw bila u ka lajɛli kɛ ka ɲa anw b'a fɛ mɔgɔw ka u kɔlɔsi nin yɔrɔ in na kosɛbɛ mais mali kɔnɔ yan nɔ ka se kungoso ma anw bɛ si min y'u la o bɛ na yiridenw de nɔfɛ anw ka tu kɔnɔ yan nɔ si bɛ yan nɛrɛ bɛ yan zɛgɛnɛ bɛ yan tabakunba bɛ yan hali mingɔn bɛ yan zaban fana bɛ yan mais tuma dɔ la i b'a taa sɔrɔ kɔnɔ ninnu u bɛ o sigi o de la ni i b'a fɛ k'u ye i bɛ tɔrɔsi ta su fɛ i bɛ tagama dɔɔni dɔɔni i bɛ to k'a jɔ n'i ye tonso kasikan mɛn parce que a kasikan b'i n'a fɔ wara kasikan fana mais waraba tɛ dɛ a bɛ i b'a fɔ ɲinɛ ni toto bɛ mankan misɛnnin minnu bɔ bon an y'o jate minɛ ka taa sɔrɔ tonso bɛ nin a bɛ nin fɛn nin kɛ k'i gulon k'i kun si duguma kɔnɔ tɛ wara tɛ o t'a bɔ dɛ a ti yeli yɛrɛ kɛ kosɛbɛ su fɛ mais a bɛ taa cogo di a bɛ taa cogo min na k'a bɛ mankan misɛnnin min bɔ pipi min bɔ dɛ ale mana mankan bɔ o bɛ taa gosi fɛn dɔ de kan ka segin ale ma o taa ni o segi kɔnɔ ale bɛ se ka baara kɛ n'a kunkolo ye k'o fɛn in cogoya dɔn k'o suguya dɔn k'o n'ale yɛrɛ danfaracɛ bɔ ka munumunu o da fɛ fana i m'a ye o de kɔnɔ filɛ nin ye ni mɔgɔw b'a ye écolocalisation voilà a b'a fɔ ma ko écolocalisation tubabukan na ko écolocalisation an dun bɛ éco dɔn k'a fɔ ko ni i yɛrɛ bɛ kulu filancɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'i ko pa i b'a ye a bɛ fɔ ko pa a bɛ segin ma de o de ye éco ye fo dɔw b'a fɔ ko kulu bɛ k'i laminɛ wa i m'a ye donc ale bɛ taa o cogo de la ten awɔ so b'i laminɛ kuma dɔ la f'i mankan bɛ giriya cogo dɔ la donc o kɔnɔ de filɛ nin mais n ko système radar yɛrɛ sigilen do de kan le système radar la c'est ça voilà an ka système radar to yan donc an bɛ ka radar ko kuma fɔ n t'a fɛ ka bon a bɛ mɔgɔ sɔn hakili la k'a fɔ e bɛ ko dɔ la e bɛ ka taga nin sira kan n'an sera ka ɲɛ sɔrɔ sisan bolimafɛn panfɛn dɔ la a bɛ mankan bɔ i tɛ mankan min mɛn kosɛbɛ o mankan nin taali ni o seginni o b'a yira e la o fɛn bɛ yɔrɔ min na o bonya ye min ye ani yɔrɔ wɛrɛ min b'o o kɛrɛfɛ ni fɛn t'o kan e bɛ se ka don o fɛ ka bɔ o de bɛ nin bagan in kɛ bagan extraordinaire ye dabaliban bagan de don i y'a ye donc n'i bɛ taa o ma sisan tuguni i bɛ taa sɔrɔ a bɛ panni min kɛ kama b'a la mais si tɛ kama in na i b'a fɔ kɔnɔ si dɛ golo de fara bɛ bɔ k'a kɛ i b'a fɔ fini ka gulon kama nin na tonso bɛ pan o de la nka n'i ye tonso gulonnen tilema fɛ tile fɛ sisan k'a kun suli i bɛ taa sɔrɔ a b'o fɛn in a t'a gɛrɛ a yɛrɛ la i b'a fɔ sɛw b'a kɛ cogo min na dɛ a bɛ kelen bila ta ka tɔ kelen dɔ meleke o sanfɛ ka sɔrɔ k'i gulon a yɛrɛ la bon an mana o jate minɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ hali sanji ni sanji kɔrɔ an bɛ to k'o kɛ sanji musumisɛnnin yan kungoso an bɛ yaala an bɛ taa tonso gulonnen sɔrɔ sanji bɛ jigi o fɛ ka na jigin a kun fɛ dabalibafɛn don wa n'i m'a tɔɔrɔ a tɛ kuma yɛrɛ mais n'i ko k'i bɛ maga la ou bien i fana ye mankan kɛ a bɛ sin k'o foni dɔrɔn ni ka i pan ka taa bon an taara ye k'a fɔ ɲagako la ɲaga bɛ tonso la nka a tɛ fan da ɲaga in kɔnɔ dɛ tonso tɛ fan da ɲaga kɔnɔ a bɛ taa dɔrɔn ɲaga in kɔnɔ ka taga muyi de quoi ka den wolo ɲaga kɔnɔ i m'a ye n'i taara sotiba sisan an ka bamakɔ pont chinois kɛrɛfɛ i bɛ tonso caman sɔrɔ yen o tonso nin yɛrɛ de diɲɛmaw kɛlen bɛ k'o lajɛ quoi o b'a jateminɛ k'a fɔ ko tonso suguya min bɛ mali la a ka kan ka makaran k'a don textiw la k'a protéger ko n'i minɛna a fagali n'a dunni na o bɛ sɔn k'i ɲangi quoi ni ko bɛ latɔn i la i m'a ye o de ye protection ye ka tila k'a fɔ i bɛ ɲangi quoi ko bɛ latɔn i la donc u kɛlen bɛ k'o jateminɛ n'i taara o yɔrɔ la i bɛ tonso nin an b'a dɔn denmisɛnw kɔrɔbayatɔ la o bɛ manabɛlɛ dilan u bɛ taa tonso faga kɛ sisan ninnu dun ko tonso dɔw bɛ yen ko minnu ka kan ka makaran ka u fagali dabila mais tonso a ɲɛci dɔ ye balo ye o mɔgɔw bɛ tonso sogo dun i m'a ye tonso bɛ mɔgɔw baloli min kɛ a bɛ tila ka nin yɔrɔ kɛ o baloli la ko tonso bɛ yiriden dun ka taa fili yɔrɔ wɛrɛ a bɛ falen yen donc o kɔrɔ sisan ko an ka sunkun wɛrɛyali n'o ye biodiversité o tɛ voilà tonso senba b'o la donc mɔgɔw ɲɛ b'a la sisan nɔ k'a fɔ yiriw bɛ ka tunun tonso fana bɛ ka faga de o
i m'a ye a b'i n'a fɔ didenw fana bɛ ka yiriw laden cogo min na tonso b'o o kelen fana kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko pollinisation ka t'i sigi yiri dɔ la ka yiri o feere mugu kɛ i yɛrɛ kan ka tila ka panpan yiriw ni ɲɔgɔn cɛ k'o seri feere wɛrɛw kan o feerew bɛ den ka n'o kɛ o yiriden donc o ye rôle écologique ba de ye an ka tonsow ka baara la fɛn ɲɛnaman dɔw b'a kɛ kɔnɔmisɛnninw b'a kɛ mais firifiriniw ni fɛnw caman b'a kɛ hali régulateur écologique do cogoya dɔ la fana parce que tonso espèce dɔw bi fɛn ɲɛnamaw de don insectes ninnu donc olu fana bi o espèce ninnu bali ka caya kojugu parce que fɛn o fɛn n'a cayara kojugu dɔrɔn a bɛ se ka na ni tɔɔrɔ wɛrɛ ye donc ka se k'o fɛn ninnu soso ninnu ni o n'a ɲɔgɔnna fɛnw ale fana bɛ balo olu la donc cogoya dɔ la olu ti caya kojugu mais mɔgɔw k'u jɔ tuguni an bɛ ka sungun de ɲininka nɔ bon sisan a bɛ fɔ ko fɛn suguya kelen tonso bɛɛ bɛ denbaya kelen de la nka tonso dɔ bɛ yen ale bɛ yiriden dɔrɔn de dun i m'a ye si nɛrɛ ni fɛn ninnu ani ntɔmɔnɔ ninnu a b'o dɔrɔn de dun a tɛ sogo dun dɛ a bɛ yiriden de dun mais tonso wɛrɛ bɛ yen o bɛ sogo dɔrɔn de dun i m'a ye o bɛ fɛn ɲɛnɛmaninw de minɛ i y'a ye fo ka taa se o tonso suguya dɔw ma minnu bɛ joli min yɛrɛ i m'a ye olu ye joli sira dunbagaw ye bon kelen-kelenninw de bɛ yen minnu b'a fila bɛɛ kɛ u bɛ fɛn ɲɛnɛmaninw dun u bɛ yiridenw fana dun donc ni yɔrɔ bɛ mɔgɔw lajɔ quoi parce que bagan min don bagan an bɛ k'a fɔ fɔlɔ kɔnɔ tɛ wara tɛ mais a ka dunta fana na o bɛ yira o fana na a sigicogo fana na o bɛ yira o fana na a pancogo fana na o bɛ yira o fana na donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ n'an ye sunkun jate bɔ nin fɛn ninnu na vraiment an ka kan ka an yɛrɛ ɲininka an bɛ se ka dɔnniya hakɛ min tɔmɔ ka bɔ nin bagan kelen nin na radar ko fɔra nɔ bon sisan nɔ a bɛ taa yɔrɔ jan ni yɔrɔ jan fana i m'a ye tonso bɛ bɔ yan a bɛ taa dugu ni dugu a bɛ migrer quoi tilema fɛ o bɛ yan nɛnɛ fɛ o bɛ nin yɔrɔ in na donc o de bagan façon don quoi i m'a ye donc vraiment bagan min don an ka jate bɔ o cogo la ten bon n'an bɛ taa ɲɛfɛ sisan ni tonso bɛ wolo n'a bɛ muyi a bɛ den kelen de bɔ i m'a ye ɲaga min b'a la a bɛ taa falen o de kɔnɔ a bɛ muyi o de kɔnɔ quoi a bɛ taa den wolo o de kɔnɔ donc n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko anw bɛ fagali min d'a kan ale bi tonso b'an da fɛ ani ni mɔgɔw bɛ ka lakɔlɔsili ni fɛnw kɛ mɔgɔw ka kan k'u kɔlɔsi a la bagan kɔlɔsilen de don wa bagan min don n'i y'a faga cogo façon dɔ la k'o bɛ taa latɔ i la sariya la quoi awɔ a si ka ca a bɛ se ka se fo u yɛrɛ ye san joli fɔ san 20 ka tɛmɛ o kan yɛrɛ ni u ye protégera ani k'u lakɔlɔsi mais u tɛ caya yɔrɔnin kelen mais u bɛ se ka san 20 sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ ne ye jate dɔw minɛ k'a fɔ tonso bɛ se ka wolo siɲɛ 2 san kɔnɔ quoi a bɛ kelen kɛ a daminɛ na ka kelen kɛ a laban na bon n'i y'o jate minɛ k'a fɔ a ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔnɔ n'a ye muyili daminɛ sa san 1 san 2 ka san 20 ko la o bɛ se ka kɛ tonso kelen nɔraw bɛ se ka kɛ fo den woloko 20 ye woloko 20 ɲɔgɔn sinon tonso ka reproduction ni kɔnɔ to parce que kɔnɔ tɔ ninnu bɛ kili 2 da k'o tɔrɔ bon dɔw bɛ se ka kalo walima kalo 2 bɛ kalo 3 mais kɔnɔ minnu tɛ ka reproduction ka suma tonso b'o la donc o la n'a si tun man ca i b'a ye k'a fɔ espèce bɛ éteint facilement mais komi mammifère volant don donc a si ka ca donc a bɛ se ka kɔrɔ kosɛbɛ surtout n'a protégera i yɛrɛ fɔ cogo min espèce dɔw bɛ se ka 20 ans bɔ donc du coup a bɛ se ka o b'a to a ti ban joona quoi. a tɛ ban joona donc a bɛ se ka mɛn an kɔrɔ et puis an yɛrɛ kan ka jateminɛ k'a fɔ hali bi an ma tila tonso tɔnɔ bɔli la bon a non scientifique denbaya bɛɛ n'i ye denbaya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu ye chiroptères de ye quoi o kɔrɔ sisan nɔ u yɛrɛ ka catégorie dɔrɔn de b'u d'a ma u ni bagan tɔ si cogoya tɛ kelen parce que n'i ko bagan minnu bɛ muyi n'o ye mammifères ye kuma dɔ la sen naaniw b'o la hali min bɛ ji kɔnɔ o b'o la voilà o se b'a ye a b'o de kɛ mais bagan panta fana don i m'a ye kɔnɔw don quoi donc a dun tɛ fanda bon n'i y'o jateminɛ sa i bɛ taa sɔrɔ so kunkolo b'a kun wulu kunkolo b'a kun ɲinɛ kunkolo b'a la ani fɛn ninnu tonso ye ko ka ca donc mais u ko mali la min yɛrɛ kɔlɔsilen don kosɛbɛ mɔgɔw fɛ diɲɛmaw fɛ k'a fɔ ko mali o zone kɔni kɔnɔ tonso dɔ bɛ yen yiriden dun kɔnɔ de don o ye eidilon elvum ye mali la yan nɔ minnu bɛ sotiba
mɔgɔw kan k'a ɲini k'a ye k'aw dɔn k'aw faamuya o de b'an bolo Mali la bon mɔgɔw bɛ denmisɛnninw kɔrɔbayatɔla bɛ chasse ni fɛn minnu kɛ sogobon ni fɛn minnu kɛ o ye ɲɛci dɔ de ye o parce que n'i y'a jateminɛ manabɛlɛ dilan ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ka taa tonso ɲini k'a minɛ tonso bɛ mankan min bɔ tile fɛ ko pip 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 a bɛ mankan min bɔ i sigilen bɛ a mankan mɛn mais mɔgɔ ka dɔgɔ min bɛ se k'a nɔ minɛ ka taa i ɲɛ jɔ o tonso la dɛ parce que ale bɛ sonar an ye radar ko kuma min fɔ n k'a b'o de kɛ a bɛ sonar min bila ka taa a bɛ kɛ ka yɔrɔ bɛɛ labɔ mais mɔgɔ min tulo degelen bɛ o jatebɔ la fo ka taa o tonso minɛ o mɔgɔ ka dɔgɔ donc o bɛ denmisɛnw dege sogogɛn ni sogo nɔminɛ ni a b'u hakili dayɛlɛ a b'u basigi a b'u dafalenya a b'o fɛn ninnu jigi u la quoi a b'u dege maafa la quoi a b'u dege maafali la voilà maafa la i m'a ye donc ne hakili la bagan min don olu fɛn ninnu kɛ quoi donc ni i y'a jateminɛ fana i b'a ye k'a fɔ an ka nɛrɛ an ka si ani an ka zɛgɛnɛ tonso nɔ bɛ o yɛrɛkɛli la an ka sunkun kɔnɔ i b'a ye ŋuna ninnu bɛɛ b'a la baro ninnu bɛɛ b'a la parce que tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ hali o fɛn ninnu dɔw bin ne ye ŋuna tonso nɔ la nka kana a jate bɔ fana tiɲɛ don an bolo bɛ dugu la maakɔrɔw ye dɛ an b'an bolo bɛ dugu la an ka dɔnnibaw ye kana o tɔgɔ ni tɔgɔ dɔn in fana kɛ kelen tɔgɔ dɔn in ye jumɛn tonso ni barajuru nka nin kɔnɔ in ye tonso de n'i y'o ta k'o lajɛ sisan sunkun y'o fɛn min yira anw na an t'a sama ka taa yɔrɔ jan koyi u gulonnen de don o ye gulon de gulon min don ka kun ɲɛsin i m'a ye o de y'a to den bɛ nafolo a tonso bɛ sɔrɔ k'a nɔ minɛ i m'a ye donc nin ye fɛn ɲɛnɛmanba de ye an ka mɔgɔya kɔnɔ an ka kan k'an kɔlɔsi min na c'est-à-dire ni rapprochement kɛ e bɛ fɛ k'a fɔ ni rapprochement kɛ tɔgɔ fila in ni ɲɔgɔn cɛ l'analogie elle est vraiment palpable parce que i b'a ye mɔgɔninfin i b'a fɔ tonso min bɛ ni den bi bɔ a kɔnɔ donc i b'a ye k'a fɔ den bi kɔn ale ɲɛ quoi donc o la i b'a ye k'a fɔ ko olu fila tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to parce que barajuru bi tonso in na barajuru in dun bi de bi i b'a fɔ den ni ba cɛ den ka baloko n'a ka fɛnw y'o ye donc o la n'i y'o ta fana kɔnɔ in dun kɔnɔ tɛ wɛrɛ tɛ n'o ye tonso ye la chauve-souris ale dun fana a ka yala la a gulon cogoya fana bon i b'a ye k'a fɔ rapprochement bɛ ko in fila ni ɲɔgɔn cɛ i k'i kɔlɔsi o yɔrɔ la a b'i n'a fɔ sunkun bɛ ka min fɔ an ye nin fɛn in min filɛ nin ye an tɛ taa a kɔ dɛ i m'a ye o de y'a to u nana tonso lawuli ka bɔ Bamakɔ camancɛ la Banantu kɔrɔ ka mugubaw ci u la pop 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 a kɛra mankanba de ye diɲɛ kɔnɔ koyi tonso min nana u caman taara Sotiba de o bɛ yen hali bi bon tonso bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ yɔrɔ lanɔgɔ o kɔni siga t'o la mais o ye mɔgɔ ni mɔgɔ mago ɲɛ tɔla i bɛ taa ko mun tintin sunkun kan i m'a ye Banantu kɔrɔ tɛ mɔgɔ sigiyɔrɔ ye Banantu kɔrɔ ye Banantu de ye tonso bɛ gulɔ a la mais anw nan'o kɛ baarakɛyɔrɔ ye ka so jɔ o jukɔrɔ sisan an t'a fɛ kɔnɔw ka bo kɛ o kan i n'a fɔ san commandant so bɛ cogo min na san duguba kɔnɔ fo Segu mara la san yɛrɛ mara la sisan parce que région de don commandant ka bureau tonsow de gulonnen don a la fan bɛɛ u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lanɔgɔ nka mɔgɔ tɛ se k'u gɛn tuguni parce que an y'a faamuya k'a fɔ anw tɛ taa o kɔ i m'a ye o ye o yɔrɔ ye quoi donc ɲɛnɛmaya fɛnw de don an bɛ ɲɔgɔn dafa de mɔgɔya ye dafa ɲɔgɔnya ye cogo min na an bɛ ɲɔgɔn dafa sunkun kɔnɔ ten an bɛɛ mago bɛ ɲɔgɔn na i m'a ye sunkun yɛrɛ ɲininka kun y'o de ye n'i y'a ye émission tɔgɔ ye ko ka sunkun ɲininka sunkun ɲininka kun y'o de ye c'est comme si bɛɛ mago bɛ bɛɛ la cogoya dɔ la bon bɛɛ n'i danyɔrɔ fana don donc ko dɔ ɲatɔ bɛ dɔ tiɲɛ ko dɔ tiɲɛtɔ bɛ dɔ ɲa awɔ parce que n'u ko sisan nɔ k'a fɔ ko anw ka tonso min kunkolo bɛ ko marteau o fana bɛ yan nɔ n'i y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la i dabala bɛ ban i b'a fɔ ten t'an kun bɛ cogo min na ten t'an kɔnɔ wala ale fana kunkolo bɛ ten de a bɛ ban mais a kunkolo bɛ ko marteau i m'a ye bon mɔgɔw dɔw b'a fɔ ko bagan façon min don ko subagayaw ni fɛnw b'u la quoi kolokoto an ka nin subagaya ko nin mɔgɔw n'u m'u hakili sigi a fɛ mɔgɔw bɛ siran bagan min ɲɛ o dɔ don quoi i m'a ye o de y'a to ni denmisɛnninw y'a faga ka to k'a golo bɔ ɲɔgɔn na k'a ɲɛsin muso ma ta o ye boli da ye mais n'i y'a jateminɛ d'une culture à une autre i b'a ye par exemple chinois fɛ tonso ye bɛ symbolisme ye hɛrɛ de ye quoi c'est à dire hɛrɛ ni la surabondance ani fertilité sa tonso b'o bɛɛ kofɔ olu fɛ donc o la mais i bɛ taa ye tɔw fɛ surtout olu ye film dɔw tourné i b'a fɔ Dracula n'a ɲɔgɔn film ninnu kɛra sababu ye dans l'inconscient populaire donc olu bɛ tonso jate i b'a fɔ siranyɛfɛn ni fɛn vampire ko ni fɛnw i y'a ye
bon il va faut mango ambe gingi ka on fait ya et donc o ɲɔgɔnna de bɛ tonso ka tɔw fɛ mais chez les chinois c'est le contraire asiatique yɛrɛ olu b'a jate hɛrɛ fɛn bon an fɛ yan fana an b'a jate fɛn miirima ye parce que an ko kɔnɔ tɛ wara tɛ don dɔ kɔrɔ de kabako bagan don an bolo quoi donc a bɛ taa sufɛ a bɛ déplacer cogo min na sufɛ fɛn don a b'i sigi tile fɛ donc a bɛ n'a fɔ sisan ale fana bɛna se frontière la danfara de don a bamanankan jɛlen yɛrɛ la frontière bɛ kɛ jumɛn ye a cɛ bɛn quoi su ni tile cɛ bɛn bagan de don i m'a ye frontière yɛrɛ de la bɛ yen ɲɛnɛmaya ani saya bagan don i m'a ye balo ni saya bagan don donc ni mɔgɔw y'a ye a yiri kɔrɔ b'a la quoi kura min kɔnɔ ka dun ka anw dɛmɛ an k'an ka mɔgɔya tɔnɔ bɔ ka ɲa voilà donc i bɛna ye k'a fɔ anw yɛrɛ fɛ à côté symbolique pour nous africains an ka spiritualité kɔnɔ i y'a fɔ ko bagan min don a bɛ mɔgɔ yirilandiya a bɛ fɔ ma ko clairvoyance français la c'est-à-dire a b'o yira mɔgɔ la quoi parce que a ka mode de déplacement ye c'est-à-dire sufɛ i y'a fɔ sufɛ bagan min don a bɛ déplacer cogoya min na ka a dumuni balo sɔrɔ k'a dun donc an bɛ système radar kelen min n'an y'o mentionné a b'o de kɛ a bɛ an kalan a bɛ fɔ ma ko clairvoyance a b'an kalan o la lucidité n'an b'a fɔ bamanankan na ko yirilandiya donc a forobatɔ non scientifique de ye sirop tera ye donc sirop teriw don mais espèce mun ka ca anw fɛ yan o de ye eidilon elvum awɔ donc o de ka ca anw fɛ yan clairoton pumilis o de kunkolo bi ko marteau awɔ donc olu b'an fɛ yan ayiwa donc o la an bɛ fili ka da yan ko yaman dɔgɔ ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kami do to fin kri a boto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko